Walaikum salam. Me morgue era mangai kabago morgue lamindaw awa sigi kaminga faida ta kuma be no be na faw soro ala na be jabi di awma morgue de sigi lamindaw kabago morgue kaminga faida skale chamaye o fewndi ka fogo mo do shuba o kote de ke tu sigaro la mana ke jef ofa ki mo go nya tange jibe ke mo go plangila lamindaw e mana ke jef ofa tange belekse be ka lamindaw ta no la ke mo go bla lamindaw shu adoni tigi lamindaw emission ay na fase mo chamama ay re jabi ay jabi chamay wa anye prevu chama sorofune bi amana baro mais barot na jabi nala sona parce que morgue se me créer dola akanga chikuru ndo gebi nala sona pi jama fana sile do ka kono ko bitat na jaya akona aya sogolentu morgue ina fo émission to ko ba fo to ko mina lamindaw ka faida bo bi me fe ka tani kirishi parce que anye do fo la turu ka émission te meno la anye do fo ala to ko kan ani yiru kan bi me fe anga do kirishi konnana Sega boga da kurunya da wani man dikisika o jiya mogo be mogo ibi bara de lawo bi fion fena lisi do flani do zo garafu de do garafu bi sega mogo gila mogo yina be ala kan sababa ya rabbi ni bola sisa ni bina boy ka da de fe bi joy ba fo tu bismillah ni ye che sen saba ni ye muso ko ba fo tu bismillah sen nani sadi lita woro la ni ta to flani woro ina ni so zai ya ne ga sigi ne ga sugo bai ijije ka ne fo ina ala tela sen wolofla ika munyana aka chala fe iti boti ki bi doti sika ko ni tola o wili bali ay munu mina anga duzo ba ko angone kalande fitunu o kofe kum ni bita mogo nyawro la iba fo c'est-à-dire invitation ko nunu la sini nunu ni fe nunu bon ali fangala ko bola ala ka ngisa jugu mamu ya rabbi i joy ki tege flaja ala iba fo tu bismillah warable yella jidika atega langulo adalangulo abulo langulo yana ka jigi atega fala adafala akona fala ijije kan fana ke sien wolo vle ka munyala imana ke jien fe ki bito woro de la nala sura mani tara ina akil sigi ni basiki bina bi sura ko mbona ina ala fa ala bi ko do ki ima de le ka mu fam sika kontola nala ne kala sona o famna lamindaw ametani baro yi nyefe doni albi ameto kirishi konnana na fo yere ye fama ko mi fo sa mogo do be sa misalla binkeraka ka mene ka datu kasola lamindaw bi se ka kodo ke otiwi o kuma be adama me yana nga so ma folo me fe ka faida ni ndodi o ka kirishi la bon nala sona mo te ku gelen fama ko fa ni abiga yani kata bon amna ko daga mu yara baske klisi do akasma parce que bamana be marali beti ba fo juguma bon ma fo ko fo mo na imana ga ko fa ko ka mo biya be ka nga bo brigi mangani do obligation bo brigi ti maraka ja ko do ati maraka go ya ko do yiga mo de wele fangala ko fo fana ya fam bo brigi ni tasisa ya fam yiga masa sulmana adin sabati bo brigi nka iba sarakan saraka ma mendi sadi nu kuma mu filani na bisina sadi brigi masaka jo brigi masaka bali yerekella nu kuma nga yereka ka ba to dusuku an ka walela usraka daka iki jo woro dola ika filika bi fira tamajila ka yerege afati yana ka fa ko ka tesi bita kana mi sika kontola allah sika kontola parce que kontalen do de be mdana kumana tena ka die ba fo ni mo wila ko kama mboke le fle die ma bemo fem ka dine do ni mo fo la ka korobo ika tia fo kumi wati ta labo tene telephone blasita emission tsakake ga adama de ni bi kuma dron kuma na ala tela asigele do adama do de lafiya le kama ama dabo waso kama ama daba jara kama doni ala ka dima di na dili mo ika mo nye na klisike ika mo nye ni bunya ika mo
fɔ mɔgɔw fana ɲɛni hinɛ ala b'o de ɲini na n'ala sɔnna ma an ka dɔnni ko in a sigilen don o de kan parce que suya kɔnɔ an bɛ fɛn caman kɛ a bɛ mɔgɔ dabaliban ko tɛ parce que ala ye fɛn fɛn da tulo bɛ don fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ ala y'a kɛ b'a di nka ni n'a kɛ b'a di ma kɛɲɛ e bɛ kuma bɛɛ langare i y'a faamu bon toujours an ka ko caman kɔnɔ ni nin kuma fɔlen ɲɛna balimakɛ yanni k'i sigi k'a fɔ ko ziri YouTube kumaw ka ca Facebook kumaw ka ca e t'i b'a fɔ bɛɛ e ka ala minɛ e ka gɛrɛbukɛ yɛrɛ wele e k'a kɔrɔbɔ ta voilà n'i y'a kɔrɔbɔ ni tiɲɛ bɛ dɔnni na ni tiɲɛ tɛ dɔnni na i bɛn'a dɔn quoi ala sɔnna a ma sisan Lamini Dawu i ye min fɔ o ye yanni ka taa voilà yanni ka taa fangaso la mais ne ka min ma mɔgɔ min minɛna k'a datugu ka ban c'est à dire mɔgɔ min datugura kaso la bon ni datugula bon yamaruyali de bɛ kɛ dɔrɔn k'i tɔgɔ fɔ mun datugulen don o tɔgɔ fɔ ɲɛna dɔrɔn bon komi ko sɛfan tɛ tunɔ fila ɲɛ bon o tɛ Lamini Dawu ka sɛfan sanni ye siga kɔni t'o la Lamini Dawu ka sɛfan tɔnɔ fila b'a la ayi tɔnɔ fila b'o la an bɛ sɛfan bari ye n'i ka mɔgɔ bɛ yen mun bɛ se k'a ji min n'o tɛ yen Lamini Dawu yɛrɛ b'a min n'ala sɔnna a ma i ka mɔgɔ min bɛ kaso la dɔw bɛ da i ye a bɛ bɔ siga kɔni t'a la a bɛ dibi mun kɔnɔ ala bɛ dibi fara ala ni kira sɔnna a ma parce que dumunifɛn di ninnu an y'o dabila an ka baaraw kɔnɔ n t'ale kilisiw bɛ yen an b'a kɛ ji la k'a d'i ma a fufu dumuni dɔ ka dɔrɔn mun donnen don kaso la ni a ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛ ba la dumuni dɔ d'o ma i ka taa di kaso la den ma bi la a bɛna fara a kan bon n'o tɛ balo la a d'a ba ma bon n'o si tɛ kun yɔrɔ b'a la mun ni si tɛ kelen parce que dɔnni kɔnɔ foyi tɛ mun tɛ se ka kɛ n'i tɛ mun dɔn dɔrɔn a fɔ i tɛ nin dɔn ala k'an sababa bɛn ni problème bɛ mɔgɔ an minnu ka mɔgɔ bɛ kaso la ni bin kɛra minnu kan i bɛ se ka morikɛ wele i mana kɛ fan o fan n'i bɛ Mali kɔ kan 00223 kɔfɛ 75 00 33 45 aw minnu bɛ Mali kɔnɔ 75 00 33 45 n'a ye morikɛ wele a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Murabugu ma Murabugu mairie yɛrɛ i bɛ to mairie yɛrɛ la n'i ɲɛ ci ka na kɔrɔn fan fɛ dɔrɔn i bɛ tile fo Lamini Dawu ka du kɔnɔ n'a y'i diya i bɛ se k'i to mairie da la i bɛ morikɛ wele o tɛ morikɛ an bɛ taa ni baro ye ɲɛfɛ sisan ni mɔgɔ min ka fɛn tunna walima n'i ka mɔgɔ tunna yanni an ka don i ka baara kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ c'est à dire i bɛ fayida kunkurunin di mɔgɔw ma o la fɔlɔ n'i ka fɛn tunna i bɛ nin fayida in kɛ walima n'i ka mɔgɔ tunna i bɛ nin kɛ pour que a bɛ ye bon n bɛ se ka fɛn kelen di ma a la ka se fila ma o tɛ fɛn tunun dɔrɔn ye e bɛna taa voyage de la mobili ko gɛlɛya la ou bien i bɛ ko dɔ de la ko dɔ de gɛlɛyali bɔ i ka fɛn tunun ko la sani n'i ka fɛn tununnen don komi fɔlɔlaw mun na a fɔ la ilaha illallah ne ye n ka nin fɛn ye n bɛ Mamadu Rasulayi fara a kan i mana fɔ diɲɛ fɛn fɛn la i b'a ye wa n'i y'a ye n'i ma Mamadu fara a kan n'a tununa a t'i ye siga yɛrɛ kɔni t'o la o kelen e ye voyage kɛla de ye i taatɔ i ka da i kɔsɛmɛ i ka da la i k'a fɔ la ilaha illallah ne ye n ka du kalifa ala ma ni n segila n bɛ Mamadu Rasulayi fara a kan e bɛna sɔrɔ du kɔnɔ kɛlɛ tɛ yen wɔyɔ tɛ yen bana tɛ yen siga kɔni t'o la wa n'i nana i b'i kɔsɛmɛ i bɛ ne fara a kan siga kɔni t'o la o faamuna ni ala sɔnna ma ni mɔgɔ min ka fɛn tunna walima n'i ka mɔgɔ tunna i bɛ se ka Lamini Dawu wele a bɛ se ka solution min kɛ a la a b'o kɛ n'aw bɛnn'a la o tɛ walima fayida min dilen filɛ e ma e k'o ta i k'o kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a a ye o tɛ parce que bamananw ko tɛ banga kusa janfa ye an ye émission sigi o de kama an bɛna mɔgɔw dɛmɛ Lamini Dawu ka fayida a bɛ fayidaw di kow kan adamadenw kamana guwanen don ko minnu na u ka se k'a ta k'a k'u yɛrɛ ka sɔrɔ u ma taa se mɔgɔ wɛrɛ ma u ma taa se dɔnnibaga ma u ma nafoloba kasabi bilen a bɛ ten wa Lamini Dawu yɛrɛ bɛ yen nɔ hinɛ mansa don makari mansa don n'aw sera a ma ayiwa a fana tɛ mɔgɔ kogɛlɛntigi ye fana voilà an kɔni y'o dɔn a la an ka baara daminɛ ni sisan cɛ an ma foyi sɔrɔ ko in na ni tɔgɔ duman tɛ an ma mɔgɔ si kelen sɔrɔ fɔlɔ ko min y'i plaignent ko karisa an ye wari di Lamini ma an ka mago ma ɲɛ an m'o mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ voilà bon n'i ye émission bɛ ka continuer fana mɔgɔw de bɛ ka weleli kɛ an ye nin kɛ a ɲɛna an ye nin kɛ a ɲɛna walima an ye Lamini Dawu yɛrɛ wele ka nin baara in k'a fɛ a ɲɛna donc u b'anw yɛrɛ tɔ la encourager u bɛ courage don anw na ka émission kɛ kuma bɛɛ ni ala sɔnna ma mais an bɛ taa ni
émission ye ɲɛfɛ Lamine Daw an bɛna kirisi kɔnɔ tuguni parce que a bɛna e ye dɔnni wagandɛ de n'i tora k'i firi dɔrɔn dɔnni bɛ cari ka bɔ de inshallah an bɛ taa garisɛgɛ kɔnɔ parce que diɲɛ laban in na bɛɛ bɛ ka gire nafolo de kan n'a t'i fɛ bi balima t'i la teri t'i la sinji t'i la est-ce que kirisi bɛ se ka wari di mɔgɔ ma bon kirisi bɛ se ka wari di mɔgɔ ma ni dugu jɛla parce que toujours m'o de fɔ fɛn ninnu caman bɛ yen a bɛ dépend yanni tile de ka bɔ parce que n'i y'a ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko kana sɔn tile ka bɔ dalila caman de b'a la parce que tile bɔ waati e mana fɛn fɔ k'o ye fɛn ɲuman de ye tile bɛ sigi mɔgɔ kan ala bɛ hinɛ n'i tin di dɔw la kuma in yɛrɛ kɔrɔma de y'o ye i y'a faamu nka n'i y'a dɔn i ka kow dafalen don parce que o bɛ se ka kɛ nka n'i yɛrɛ sigilen don base dɔ kan i bɛ se k'i sigi o kan o tɛ problème ye nka ni dugu kɔni jɛla kɔni toujours n y'o de fɔ tile bɔtɔ la i tɛgɛ ja ala ye k'i ɲɛsin tile ma i b'a fɔ tile bɔla tunga ka taa bin tunga tile ma to tunga ne gɛrɛsɛgɛ kana jɔ ne gɛrɛsɛgɛ kana ban i y'a faamu o fɔ siɲɛ 3 n'i ye cɛ ye ne muso ye fɔ siɲɛ 4 o tile kɔni tɛ bɛn fiyewu o tile bɛ bɔ ka taa bin dibi la k'e tɛ wari dɔ sɔrɔ mun bɛ nisɔndiya o ye kilisi surumani a bɛ se ka mun di an balima ma tile bɔla tunga ka taa bin tunga tile ma to tunga ne ka sɔrɔ a kana jɔ bi tile kɔnɔ ala ni kira sɔnna a ma ne y'o kɛ kɔni siga kɔni t'o la i b'o gɛrɛsɛgɛ kɔni sɔrɔ o don i y'a faamu parce que toujours m'o de fɔ gɛrɛsɛgɛ filɛ gɛrɛsɛgɛ qualité ka ca bɛɛ nasɔngɔ ɲini ani mago bɛ koba kɛ la olu tɛ kelen ye voilà parce que ninnu kɔni bɛ di olu ye ko dafaw ye nka n'i mago bɛ koba kɛ la e yɛrɛ b'a ɲɛɲini de e bɛ fɛn jumɛn de ye e yɛrɛ ye fɛn min ye n'i y'o ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ nkalon bɛ tigi ye parce que kuma ye an bɛ se k'a fɔ nkalon don parce que nkalon bɛ tigɛ n'i taara o sira kan parce que o y'an yɛrɛ ka taabolo ye quoi n'i taara o sira kan i bɛ sɔn ka cɛnw ye kow la nka n'i m'i ka taa sira dɔn a ka ca ala fɛ i ka ko caman bɛ kɛ bilikanboli ye dɛ bilikanboli dun i ɲɛ sirilen mɔgɔ t'i bɛn maa ti dɔn ala ka nin sababa k'a yira aw la toujours Lamine Daw buruju gosi c'est en course a bɛ ka taa voilà buruju gosi in bɛ sen na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a kɛ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n bɛ n sa don dɔ parce que anw yɛrɛ denmisɛnnin ma an tun b'o de fɔ n'a fɔra ko karisa a buruju gosi dɔrɔn k'u bɛ t'i sa don de f'i ye bon o tɛ quoi en général voilà Lamine Daw ye a expliqué an ye émission tɛmɛnenw la an ye faamuyali caman sɔrɔ a la n'i ma fili dɔw y'a kɛ mɔgɔ caman y'a kɛ dɔw yɛrɛ ko ni o y'a sɔrɔ olu bɛ Mali la ou bien olu terikɛ dɔ de y'u ci ne ma ko b'a fɔ ko terikɛw ka kuma fɔ n k'o tɛ n ko dɔnni ye kelen dɔrɔn de ye i y'a faamu parce que buruju gosi in bɛ daba mun kama e yɛrɛ ye fɛn min ye n'i y'a dɔn dɔrɔn i bɛ lafiya o i y'a faamu parce que adamaden nin fɛn tɛ se ka kɛ i m'a dɔn de n'i y'a dɔn dɔrɔn i b'a kɛ i y'a faamu i bɛ fini mun don o de bɛ f'i ye i kan ka baara minnu kɛ o bɛ k'i ye jiri mun kan ka f'i ye i yɛrɛ ye fɛn mun ye o fana bɛ f'i ye ne kɔni fɛ n'o bɛɛ fɔli ɲɛna kɔni i ta tɔ bɛ kɛ mɔrilaja de ye ne tɛ kabako don i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ wari latiɲɛ fɛn bɛɛ la parce que i ka sarakati belebeleba bɛ fitinin bɛ yen i y'a faamu parce que sarakati bɛɛ ni a ka mɔgɔ don parce que dɔw yɛrɛ bangebaa yɛrɛ b'o ka yɔrɔ fura k'a ban quoi i y'a faamu ma ɲɛ sɔrɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ so bɛ soɲɛ kɔnɔ bi n'i sera so kɔnɔ n'i ma se soɲɛ kɔnɔ ma n'i ko i bɛ kuma lakali so in kan i laban i bɛ nkalon de tigɛ ala ni kira sɔnna k'a yira aw la toujours burujugo in kɔni a bɛ sen na ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kɛ promotion jumɛn de tɛmɛ a la bon buruju kɔni n'i b'a kɛ toujours a laɲini de i tɔgɔ ani i ba tɔgɔ ani i wolola si mun na n'o dɔnna kɔni toujours ne y'o de fɔ ne ka fɛn o fɛn ne yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔ ye telefɔni na siraw fɛ ne t'i wajibiya f'i ka wari di ne ma parce que n'i ma den i yɛrɛ la o bɛ na ni bolo tununni de ye ne b'a kɛ de i bɛ prévu ne yɛrɛ ko alihamudulilayi mun ka di i ye mun bɛ kɛ n'i kɔni y'a ci alihamudulilayi n'i m'a ci fana ala kama de ye ne s'a ma ala bɛ ne ka sara kɛ buruju kɔni o 7,000 de ye. Ya faamu sarakati mana bɔ a kɔnɔ n'i ko ko k'a kɛ cogo f'i ye n'i ko Lamine Daw n dalila e ka ne ka sarakati bɔ a banna n'i ma da ne la yɛrɛ sarakati in bɔcogo n b'a bɛɛ détaillé an tɛ bin mɔgɔ kan siga kɔni t'o la. n ma fili faamuyali sɔrɔla o la a bɛ sen na minnu bɛ fɛ k'a kɛ o numéro kofɔlen kelen don a bɛ weleli kɛ n'aw kɛra Mali kɔ kan 00223 75 00 33 45
minnu bɛ Mali kɔnɔ 75 00 33 45 Lamine Dawu a sigiyɔrɔ bɛnnen don Murabugu ma Murabugu mairie yɛrɛ kɛrɛfɛ ten coyi n'i sera mairie da la i bɛ se ka weleli kɛ n'i ye weleli kɛ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kabako morikɛ min tɛ i n'a fɔ tɔw bɛɛ tɛ i n'a fɔ bɛɛ dɛ voilà ne ma ɲuman sɔrɔ ma ɲuman sɔrɔ i bɛ to yala yala la i bɛ bɛn ni ɲuman ye a bɛ n'a fɔ ni fiyentɔ ka kɔgɔ binna dugu ma bɛlɛ nɛnɛ dabɔra dɛ u ya caman nɛnɛ sa mais n'Ala sɔnna ma n'u sera Lamine Dawu ma u bɛna dɔn ko ja tiɲɛ bɛ kow la parce que ko in daminɛ ni sisan cɛ an ni mɔgɔ ma tigɛ ɲɔgɔn na an ni Lamine Dawu yɛrɛ ma tigɛ ɲɔgɔn na an ma mɔgɔ ye ko min y'a bɛɛ n'i ma fili ko in bɛ kalo bɔ sa o n'a ma ca n'o ye ou bien bura voilà a ka ca kalo ye voilà mɔgɔ dama min mago ɲɛna a kɔnɔ o de ka ca minnu ye faydaw ta k'a kɛ n'u mago ɲɛna o de ka ca minnu yɛrɛ u ka baara di Lamine Dawu ma n'u mago ɲɛna o de fana ka ca voilà donc k'a yira aw la toujours a y'a sɔgɔlen to Zikiri Plus la anw de bɛ ɲumanw bɔ ka yira aw la ka tiɲɛtigiw bɔ ka yira aw la ni taama ma ban bolo fifa tɛ ban émission tɔ man jan bilen mais n bɛ kumakan dɔ di Lamine Dawu ma a bɛ fayda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ di examen kɛlaw mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn dan kɛ a mana kɛ ɲɔgɔn dan sugu o sugu a kɛra polisi kɔnkuru ye a kɛra gendarme kɔnkuru ye a kɛra ekɔlidenw ka examen fɛnw kɔnkuru sugu o sugu ni mɔgɔ min bɛna kɛ fayda teliman dɔ t'o la yanni an ka se yani n ka fayda di komi kuma kɔnɔ bamananw ko ten adamaden i bɛ fɛn o fɛn da la i k'i jija ka to i dusukun na wa i k'i jija i k'a kɛwale kɛ parce que bi bi in na an mɔgɔ 4 de bɛ yan ne yɛrɛ ka zikiridala man di n'o ye Mamutu ye ka fara e yɛrɛ Silanjɛ ye kan a n'an ka kameramani n'ale kelen don sababu ye diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka fara ne yɛrɛ Lamine Dawu kan bon ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka mun fɔ mɔgɔ ye bi k'a ta sisan na ka taa bila bi 0 heure la mɔgɔ 5 dimiko la ne b'a furakɛ fi sabilillahi n tɛ dɔrɔmɛ f'i ye o ne yɛrɛ ka bonya ye bon kameramani ka bonya mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ 5 cɛ t'o la muso t'o la n'i ye wele i tulu baara gɛrɛ la min maja dilan ka di ma yanni tulu in ka ban ni maja ko cɛ ni cɛn tɛ i bɛ n'o dɔn filanan n'o ye mun ye sabanan ye n'o ye n ka zikiridala ye mɔgɔ bɛ yen i y'a faamu ko gɛlɛya dɔ de b'i kan sisan taama yɔrɔ ko t'o la yɛrɛ de gɛlɛya yɛrɛ de b'i kan diɲɛlatigɛ yɛrɛ de b'i fɛ ka nege b'i la pewu ji dɔ soli n bɛ ji dɔ dilan i ye i b'a kɛ nasi ye i bɛna dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ k'o la bon e yɛrɛ Silanjɛ e ta bonya bɛna kɛ jumɛn de ye mɔgɔ de bɛ yen mɔgɔya jugu de b'e kan o tɛ cɛ la o tɛ muso la baarayɔrɔ la baya kelen san n y'o layiru k'an di k'a ta sisan na fo 0 heure ni dɔrɔmɛ min n'a mɔgɔ si fɛ n'Ala ni kira sɔnna ma bon kɔfɛ n bɛ segin kɔ i ko a fayda di examen fan o fan n'i bɛ taa i jija an filɛ nin ye juma de la an bɛna di suratul Ikhlas de kan bɛlɛden 3 ta dɔrɔn i k'a fɔ Lamine Dawu de ko ten Lamine Dawu labatoli tɛ o a bɛ bɛlɛ in baara a ye fɛn min don a da fɛ e tɛ se k'a bɔ bon fɛn bɛɛ ye kanu de ye i ma fɛn min kanu i tɛ se ka wari bɔ o la i y'a faamu bɛlɛden 3 ta i k'a fɔ ko gerebukɛ de ko k'e k'a kɛ e t'atɔ don fɛn min na e de b'o dɔn e ni Ala cɛ bɛlɛ kelen o bɛlɛ kelen kulu wɔlɔ siɲɛ 3 kala bɛɛ la i t'atɔ i k'a fɔ e ye Ala bili ɲɛ ka kira bili kɔ i y'a faamu ka Jibirila minɛ i tɛgɛ kɔnɔ Jibirila ma deli ka taa ci la ka bɔ sanfɛ ka na ci la Ala kira fɛ o ma deli ka lupe i t'atɔ filɛ ni ci min na a ka na lupe bɛlɛ in bili i kunna i ka taa ci in na i taara ci in fana i y'a ɲini cogo min na Ala fɛ dɛ wa a bɛ kɛ ten na bɛlɛ in bila ji la i k'i bɔ a la bɛlɛ in mari i ka so kɔnɔ n'Ala sɔnna bɛ i bɛ Ala jɔyɔrɔ o ci la Ala ka nin sababa kɛ wa ko yanni 0 heure cɛ k'a daminɛ sisan fo ka taa se 0 heure ma a da sera fɛn damadɔ min ma mɔgɔ minnu mago b'olu la i bɛ weleli kɛ dɔrɔn Lamine Dawu ka numéro la a ma se k'i ka wuli ka na weleli kɛ dɔrɔn ni weleli kɛ dɔrɔn a bɛ dilan k'i to yen sigiyɔrɔ la weleli bɛ kɛ numéro jumɛn na 75 00 33 45 ni weleli kɛ o la yanni 0 heure cɛ mais ni 0 heure sera dɔrɔn o y'a bannen dɛ voilà ko a bɛɛ bɛ segin a nɔ la o tɛ yan voilà bon ni fɛn min daminɛna diyagoya o bɛ ban fɛn min tɛ ban o ye Ala ka masaya ye bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka juma hɛrɛ d'an ma an b'a fɔ aw ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh